CEDEAO ka lajɛrɛba kɛra kunu kari Abuja Nigeria jamana kan mun ye Mali, Burkina ani Guinée olu ka lahalaya o kumaw kɛra kɛrɛnkɛrɛnya Mali kunkanko kan u y'a yira k'a fɔ Ivoirien ka sɔrasi 46 minɛnen don cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ n'olu ma bila yanni janvier kalo tile fɔlɔ cɛ ko ɲangini ko bɛ ta ka ɲɛsin Mali ma. Umar Bitibali an y'ale ɲininka yala fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka tigɛ ale kɔni hakili la ɲɛbilabaaraw de kan ka kɛ an k'a lamɛn. Ne fɛ kɔni Mali kan ka ko de anticiper pour que nous sanction ko in kana digi an ka jamana na. Bon, o anticipation fana fo hakili ka sɔrɔ ka fɛɛrɛw tigɛ pour que hali ni sanction nana cogo cogo a kana se ka se jamanadenw ma. O ɲɛbilabaaraw olu kan ka sinsin kɛrɛnkɛrɛnyala ale yɛrɛ bolo jago ani sɛnɛ Mali sɔrɔ fanba bɛ fɛn minnu na. Bɛɛ b'a dɔn ko Mali économie basée bɛ secteur tertiaire de kan n'o ye sɛnɛ ni secteur informel ye. Mali ka fɛn bɛɛ b'o de kan. Bon, commerce ni fɛn ninnu jagokɛlaw ni fɛnw olu bɛ impôt ni fɛn minnu sara o de ye recette Mali ka recette principale ye. Donc o yɔrɔ min na fo mɔgɔw jateminɛ de ka kɛ pour que hakili ɲuman ka sɔrɔ min bɛ se ka fɛn ninnu éviter. Nka yani an ka se i ka dɔn k'a fɔ janvier kalo tile fɔlɔ ma ka sɔrɔ halisa nin sɔrɔsi ko in a bɛ Côte d'Ivoire jamana ni Mali cɛ Ɲajala Keyita ale bolo a ka kan halisa kumaɲɔgɔnya ka kɛ nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ mun na i ka dɔn bɛn bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogo min na an k'ale lamɛn. Vraiment a problème a médiation a ma daminɛ bi jusqu'à présent ne kɔni bolo les deux parties u ka médiation ninnu jɔ médiation in ka se ka continuer pour que solution bɛ sɔrɔ nin na yanni 1er janvier cɛ a kana se yɔrɔ dɔ la bon ka jamanaw ka hɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo quoi an lielen don fɛn caman na Mali minɛn bɛ taa Côte d'Ivoire minɛnw bɛ na yan donc c'est tout dans tout l'espace de la CEDEAO donc faut pas que a furugu ka se yɔrɔ dɔ la vraiment o tɛ an si ka laɲini ye. CEDEAO ka nin kuma in kɔfɛ maliden caman bɛ olu kɔni siranna ka da kan i ka dɔn k'a fɔ a bɛ wagati damadɔni bɔ mun kɔni ye ɲangini ye o tun taara ka Mali sɛgɛrɛ mun ye embargo ye o kɔni o kalo 7 kɔnɔ a tun ye degun lase maliden caman ma. Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.